tɔgɔ Ahmed Dambélé o wele ko Vieux ne de secrétaire général de fédération syndicale des boulangers pâtissiers du Mali bon gɛlɛya cayali de nana n'a ye min y'a to an ko an bɛ baara jɔ parce que mois de juin u ye 300 fara farani bɔrɔ kelen kan an ye lɛtiri sɛbɛn k'a ci ministre de l'industrie ka lasigiden min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko DENI an ye lɛtiri ci ministre de commerce fana ka lasigiden min n'a bɛ fɔ ko DNCC an ye lɛtiri ci k'a jira k'a fɔ 300 farala farani bɔrɔ kelen kan boulangerie tɛ se k'a tenni bon o kɔfɛ 1 mois tuguni o tila ka 200 fara kan ka kɛ 500 ye donc a bɛ n'a fɔ farani bɔrɔ taara 7,500 la mais 200 faralen a kan an ma kuma o la bilen parce que 300 faralen a kan an kumana o ma an jaabi bon an b'o gɛlɛya de kɔnɔ donc mais bi kɔni dɔw bɛ ka 50 bɔ a la dɔw bɛ ka 100 bɔ a la n'o ye 3,400 ou bien 3,450 gɛlɛya in cayara kojugu parce que ko caman fana wɛrɛw bɛ yen min bɛ buruko in kɔnɔna na anw bɛ ka buru min di mɔgɔw ma 300 grammes tɛ parce que 300 grammes o de ka kan ka kɛ 300 francs ye 150 grammes o ka kan ka kɛ 150 francs ye mais an y'a dilan cogo sugu bɛɛ la an b'an dan yɛrɛ la sisan donc o kosɔn an yɛrɛ sigila ka jateminɛ kɛ mɔgɔ ma interpellé consommateur ma kuma an fɛ gouvernement ma kuma an fɛ an yɛrɛ de sigila fédération kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ an bɛ ka buru min dilan tan an ka bɔ t'a la buru tɛ se ka tilen a tɛ se ka si donc pour que a ka ɲɛ an k'a lajɛ 300 grammes ye an ka segin a nɔ na a 300 francs an k'a ɲini parce que prix in dira état fɛ depuis 2007 an b'a fɔ k'an bɛ prix kura kɛ 2007 kana bila bi la fɛn foyi tɛ Mali kɔnɔ min ma yɛlɛ 2007 kana bila bi la san 11 ou bien san 12 sotraman prix yɛlɛla courant yɛlɛla gasoil yɛlɛla essence yɛlɛla fɛn bɛɛ augmenté la bon buru bɛ se ka jigin cogo jumɛn na ka sɔrɔ buru bɛ baara n'olu de ye baarakɛla minnu fana b'an bolo olu fana ka baara 2007 o y'a sɔrɔ olu bɛ 5,500 de la a fɔ min ko SMIC n'o ye baarakɛla man ka ta ka jigin fɛn min jukɔrɔ o tun ye 5,500 de ye mais bi an bɛ 8,000 de la donc a bɛ n'a fɔ 2,500 fana farala olu fana ta kan donc gɛlɛya in qualité ka ca a yɔrɔw ka ca bon an kɔni ye laɲini kɛ ministère la an kɛlen ka conférence de presse kɛ bon an ye laɲiniw kɛ k'a fɔ n'u bɛ se ka dɛmɛ min don boulanger ma o dɛmɛ d'u ma mais position t'olu bolo ka kɛ fo buru tɛ bɔ 50 la u tɛ ka kuma poids kan u tɛ ka kuma qualité kan buru tɛ bɔ 50 la bon buru 50 ka dilan nin cogo la a tɛ kɛ 300 grammes ye qualité tɛ k'a la cogo tɛ k'a la bon vraiment an tɛ se ka baara k'o kan négociation kɔni barika bonyana mais a tɛ ka bɔ foyi la fo buru ka to 50 la mɔgɔ dun bɛ ka datugu a bɛ se ka bɔ ka enquête kɛ k'a daminɛ décembre la kana bila février janvier kɔnɔ sisan boulangerie bɛ nin datugula Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ mugan bɔ ka da gɛlɛya kan sɔrɔ tɛ ka kɛ juru bɛ ka yɛlɛ mɔgɔw la donc mɔgɔw ye yɔrɔ datugu an fana y'a laɲini assemblée générale kɛla kunasini k'a jira k'a fɔ ni u ma sɔn 60 ma donc yɔrɔ ka datugu tile 2 k'a daminɛ sisan la ka taa bila dimanche fajirida fɛ la ni kuma ma kɛ buru tɛ yen bon an bɛ kuma min na kuma in tɛ ka avancer kuma in tɛ ka avancer a tɛ ka avancer mun na parce que le 15 an ye kuma daminɛ ko 1 mois de ko baara bɛ ban ka daminɛ le 15 janvier ka taa bila le 15 février la an y'a juru la k'a fɔ ka ca baara in bɛ se ka kɛ k'a ban tile 10 kɔnɔ u ko ko kalo 1 an ko ka ca an ma se ka ban a la bon an y'o suivi hali sisan kumaɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais kumaɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ka avancer ni n ko a tɛ avancer c'est à dire que olu bɛ ka position bɛɛ de dilan min b'a to buru bɛ to 50 in na a mana kɛ buru sugu o sugu ye a ka kɛ 50 kɔni ye dɔrɔn bon o tɛ se k'an arranger o buru kɔni n'a ma ɲɛ k'a bɛ dilan an b'a fɛ buru qualité de ka dilan an ka ɲuman di mɔgɔw ma an yɛrɛ ka se ka fɛn sɔrɔ a la baarakɛla min fana b'an bolo n'o y'an ka boulanger ye an ka boulangerie kɔnɔna na olu fana kɛlen bɛ ka syndicat dɔ créer k'u ka droit d'u ma bon o dun jo don san 20 laban tɛmɛlen na i tɛ boulanger 200 sɔrɔ ko min taara retraite la a fɛn o fɛn ye baara bila a bɛɛ y'a bila droit à si bon denmisɛnninw kɔni ka faamuyali kɛ k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'o ye k'u ka hakɛ ɲini ka d'u ma o hakɛ bɛ se ka ɲini ka d'u ma ka sɔn fana ka hakɛ ma d'an ma o tɛ se ka kɛ ka kalo 3 de di ko n'o tɛ k'u fana bɛ baara bila n'u ye baara bila an yɛrɛ bɛ se ka buru dilan an tɛ se o bɛɛ tɛ se ka dilan dɔw bɛ se ka dilan mais bɛɛ tɛ se ka dilan donc an bɛ se ka fɔ an tɛ se ka dilan donc ɲuman ye min ye bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la n'an k'an bɛ buru ta bi k'a fɔ an bɛ fɛn ɲini na bi an tɛ to 60 la an bɛ taa 70 de la mais compte tenu jamana yɛrɛ kɛcogo ni baaraw kɛcogo fɛ
an bɛ se ka jɔ ni 60 ye fɔlɔ k'an ka laɲiniw sabati o la o de ka ɲi mais n'a fɔra k'a fɔ ko ka buru to 50 la vraiment an tɛ se ka baara k'a kan o de y'a to an ka bɛ baara jɔ ne yɛrɛ bɛ boulangerie la baara la puis il y a 21 ans n ma deli k'a mɛn fɔlɔ k'a fɔ ko boulanger b'a fɛ ka baara bila n ma deli k'a mɛn mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ne yɛrɛ k'a mɛn ne kɔni b'a la san 21 ye n m'a fɔ a ma deli ka kɛ dɛ ne kɔni bɛ boulangerie baara kɔnɔ en tant que promoteur il y a 21 ans n ma deli k'a mɛn fɔlɔ k'a fɔ k'a kɛra bon degun minnu bɛ yen o de bɛ k'an poussé k'a kɛ sinon mɔgɔ si tɛ se ka miliyɔn caman ta ka don fɛn na ka tila k'a fɔ k'i b'o datugu mais n'a degun barika bɛ ka bonya juru bɛ ka caya i kana tu n'as pas de choix en ce moment ni jamana kɔnɔdenw ka hami tɛ anw na anw t'an yɛrɛ interpellé a bɛ taa ɲɛɲini misima min bɛ Mali la u bɛ ka buru bɔ min a bɛ ka bɔ Mali la a bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn donc baara in anw de y'an yɛrɛ interpellé ne fasoden ɲumanya ko tɛ an kɔnɔ an t'a kɛ n'an tɛ ka hami ni jamana kɔnɔdenw an t'a kɛ an bɛ ka min dilan fɛn sugu min na anw de b'a dɔn buru don dɛ buru don mais poids min b'a la est-ce que o ka kan ka k'a la buru poids contrôlé tɛ a janya contrôlé tɛ bon min ka di min ye i b'a kɛ ten bon n'a fɔra ko buru ka kɛ 300 grammes ye 60 grammes 60 mètres e y'a kɛ 300 grammes ye ka kɛ 80 mètres ye mais ça marche pas a ti ɲɛ o mais n'i y'a kɛ 300 grammes ye k'a dan 60 centimètres la i b'a ye a bɛ buru min d'i ma mɔgɔ o mɔgɔ b'a ta k'a dun a b'a nafa mais n'a fɔra k'a fɔ k'i k'a sama parce que bitigitigi bɛ taa tigɛ 80 70 il faut an ka faamuyali kɛ f'an ka faamuyali kɛ bon o jate minnu b'an bolo an y'a fɛn ninnu bɛɛ jateminɛ kɔlɔlɔ ni fɛn minnu b'a la an b'o de kalama c'est pour cela an yɛrɛ ka jamana kɔnɔden ɲumanya de y'an bila nin baara kɛli la sinon normalement consommateur de tun kan interpeller personne nous a interpellé an yɛrɛ de y'a hakili sɔrɔ an yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ ka fɛn min kɛ an k'a essayer an k'a dilan ka ɲɛ pour que bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la